مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي عين حرام على الأيام إيجاد مثلي عين سلام على الأيام. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الذي قيل في حقه فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. Ambalo munu nyebana shifla jabrani kani watina mobila je info islam ya kafo yenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Anga dine baro hukmu konnala bi ani ankaramo do bi nyonfe karamo minni madu wonte anga jamane kono mali kono no ya Sheikh Ahmad Tijani Jabati ni almamido abubu misrila Abidjan Côte d'Ivoire jamanaka ani abina je ka boroke ala kira kan sallallahu alaihi wa sallam ala bunya min dodi ala kira man nabi mon kema ala ya bunya ka temin nabi mon kan ni bunya doyi amna baroke o do kan ko amela kira ka watula wati be ala kira ka wati ngame fe ka fa amela kira ka bangani kalola sallallahu alaihi wa sallam ngajana nga do nga baroko nala ama fa wa nga kamo wile ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shaamati jana ma fa ki bismillah am fe ka jamana kono mali kono ina li jarani inafanya futu ame maududu watula ala kira sallallahu alaihi wasallam busiriyo de fwa kuma kona la ko doni dai ala kira la dron o ika ko hada madeno ame mindo ala o daiwe ngale de ka sanga teme dan fe bela jeneka ala kira fusa sallallahu alaihi wasallam ni boya chamai ma fi idaka no boya dola flel kira o folen ko fe. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شكا نميفو أمي ألف وعمال بركدا أمانيني ألف قلبي شوفلا تبي يا ربي على كتاني على كبركة السبب ما يري عن فامي السيد الشريف مدن حيدر يا ربي أبي دينا دم منا على كفرنسي على كسلام بلا جلين دم إنا في ينعلي منك على كرم محمد كبونينا عليك وعليك الصلاة والسلام إبادنا فلك على كرف سنام بلا جلين وبينا في الدبو محمد كرمنا sabu anw ye danfɛn junumitɔw ye anw ye maaniw ye tuma dɔ n'ala ka Muhamadu tɛ ala ɲɛtanw na ala t'anw dɔn donc ni ala ka fadlu ta k'a suma anw ta ma i ma rasul ka fisamantiya yira an ka nabi ɲumanw cidenw olu mu ye danfɛnw la sɔn fisamantiya ala bolo ni y'olu ka fisamantiya filɛ ka taa ye k'a fɔ ko fisamantiya wɛrɛ b'olu ta sanfɛ i b'a ala ka Muhamadu ka fisamantiya ye o de kɔnɔ donc o kosɔn tuma dɔ ni walada in kɔnɔ an bɛna nabi ɲuman dama dama ta tuma dɔ ni fisamantiya ko kan ka to nabi ɲuman dɔw bolo danfɛn tɔ bɛɛ lajɛlen kan a ko kan ka k'olu de a fɔlɔ ye jɔn ye Seydina Adam alayhi salam ale de danfɛnw la sɔn fɔlɔ ye adamadenya kɔnɔ sani ala b'a dan ala y'a dani lase fɔlɔ mɛlɛkɛw ma inni ja'ilun fil ardi khalifa o ye bonya dan ye ka tila ka fɔ iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin ko ni y'a dan waati min ni ye ni sanuman fiyɛ la a bɛɛ ka sujudu b'a ye adam mana fɔlɔ k'a ka nali annoncer ka tila k'a ka bonya ko fɔ ka tila k'a yira ka fɔ n'a nana place ye min ye o de ye mɛlɛkɛ bɛɛ lajɛlen ka sujudu bɛ ye o ye bonya dan ye Seydina Adama nalen kɔ ala tilala tugun k'a kalan tɔgɔw bɛɛ lajɛlen na wa allama Adama al-asma'a kullaha o fana ye bonya dan ye mais o bɛɛ n'a ta ala ko fa asa Adamu rabbahu fagawa ko Adama ye ala sɔsɔ o kɔrɔ ye Seydina Adama kɛla junumitɔ ye junumi sɛbɛla kun ni taala ala ka Muhamadu la alayka wa alayka salatu wassalam Adama ye junumi kɛ Seydina Adama ye yafa ɲini ala fɛ
fatalaqa adam min rabbih kalimat ay ya fanyini ala fe ala ya falama malaka muhammadu ka hakala alayka wa alayka salatu wassalam ala ma junumi kuma fo ala ma ya fadili kuma fo ma ala kuli ma kana allah li yu'azzibahum wa anta fihim. Allahu akbar. C'est-à-dire adama na kan nabi maya adama ala soso ka ya fanyina ala fa ala ya falama mais muhammadu ni le bi jamamina junumite sebe o jama mo de ko ani nadun fala rab kana ko li yu'azzibahum jangata o ala ko tabawri ahlul kaba'ir ala soso bawo mu balinu alala ala ko rasul bunye kama tanka ba mo chema kwala to jangata. Donc on va y avoir quelque chose samantiyala rasul ni adama te suma tuguni parce que adama yi junumi ke mais junumi yega de te sebe ka rasul to yorla abi jama mi chema junumi te sebe yen ko o fene ko fe ndabi nyuma wega temena ak be fomi ma ko sayna ibrahim alayhi salam khalilullah bunye dan fene ko yali tay ala ko watakhaza allah ibrahim khalila ako ibrahim ay ala tirdi mais sayna ibrahima anaka ala tiriya ibrahima ala wili ibrahima kodi rabbi inni askantu min zurriyyati biwadin ghayri zi zar'in inda baytika almuharram rabbana liyuqimu as-salata ibrahima ko ala ni gadima ya bla makaya senetikeya fuiteya mala ma foka ke silbawi ko ibrahima ya dayele adabba kama ay ala wili sani ala ka jabi malaka muhammad alayka wa alayka salatu wassalam ala maso muhammadu ya wele ka sura ala ka jabi malaka di alaka wa alayka salatu wassalam aku qad nara taqalluba wajhika fi as-sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Allahu akbar. muhammadu ibeka sangulu fle ni miriya mi ne ala nyebala ni ala badon ibe femi fe maki ka sura ma nyini fe. Allahu akbar. O te kelen tuko donc ni ibrahima ka maqamu fle o yi maqamu du'a ali bala wili de folo sani ala ka jabi mais ni rasul ka maqamu fle maqamul istijaba qabla du'a. Allahu akbar. ala bi muhammadu jabi san muhammadu ka kuma ala fe. Allahu akbar. kuma la sugunyo boloma sayna musa alayhi salam aliku bi kuma ni alay ka sura dan fento ni nyonje sayna musa alaku musa ma alayhi salam wastana'atuka li nafsi musa ni glan ki dan ni alay ka bunyeri kama atlala ka fay ko wa alqaytu alayka mahabbatan minni atlala ka kanu do blai kan sayna musa kanu mi bola ni alay ka masala. Allahu akbar. alaka muhammadu kama alayka salatu wassalam ako dan fem bela jeni ala jombe ka go shaytanai ko fa sayna musa ko ni dan fem sayna musa ekibe kafe ko hal shaytana ko bi sayna musa fe. Bo ona bunye fle mais musa dillaka ala nginiga ako ilahi mal farqu bayna al kalimi wal habib ala ne be kuma ife iye bunye sugu bekeni nga cideya kono mais différence juma be ikuma baga ani kanu baga ni nyonche parce que muhammadu yi ka habibu yi différence juma ba ni nyonche ala ko sayna musa ma alayhi salam ako al kalimu yuhibbu allah wal habibu yuhibbuhu allah. Allahu akbar. Allahu akbar. al kalimu ya'malu bi ridha al mawla wal habibu ya'malu mawlahu bi ridhahu. ako sayna musa ako kuma baga no e musa e de benni ala fe ngani ala ya gadi bi muhammadu fe sallallahu alaihi wasallam ni tekeli kuma ko waydi musa anta talibun wa rasulullah muhammad huwa al matlub. Allahu akbar. Allahu akbar. musa anta al qasid wa rasulullah muhammad huwa al maqsud. Allahu akbar. ili musa de makobi alala mais ala di makobi sayyidina muhammadu la alayhi salatu wassalam musa idi bi nife ni de bi muhammadu fe o ko bay sayyidina musa ibe fenke no bi seki sugunye ni alala ni alabu feun de ke ka muhammadu gere nyere la o te kele
atlala ko sayna Musa ma alayhi salam ako al-kalimu ya'malu bi ridha al-mawla Musa alayhi salam ni ne ala kuima ki ka femi ke ibodi ke ni ngi ma ngi kana min ke seku ke me ni Muhammadu ko ni ma ko nga min ke mode ke na ko nga na min ke ntoke Allahu akbar ghayatul fadl wal karama c'est-à-dire ni bunye dai la di me parenthèse do daile kuma kono ala ka porte-parole c'est-à-dire o ichidoni nga ala ka porte-parole ku ala de ama fongo ala ka kuma la sila ichidoni me Muhammadu ka kuma la sila de ala sabu akuma kana mo hakili sege ni tala ko kana kono wati mina sahaba ko bina ala ka fe o be dominique o be tu il faut subi janfa rasul makmo maladi kuma la se ko inna zalika kana yu'dhi an-nabi fayastahi minkum wallahu la yastahi min al-haq Allahu akbar abini minge abala ka digu ngabi malya awma maladi bina ci la se Muhammadu nona ka foko hakana ni ke tuguni man yala kare amala Muhammadu ka ci la se o fene ko fe ma babe gardien do bila garde corps do bila malaka Muhammadu ka garde corps ku alali ala kama ya ayyuhan nabi balligh ma unzila ilayk wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas Allahu akbar Muhammadu ala de bi kolosi don ni numfle abala ka kuma jabidi wati mna ko Musa ma ni Muhammadu ko ni makunga minke ne bodike sayna Musa alayhi salam Musa dilla ka sanji dele ala fe agele ko jugu fo sayna Musa tala ala jondo fe ko ka deme ka sanji dele ala fe Allahu akbar ala ka do alika wa alika salatu wassalam dundo ka to khutubala sahaba do willa misiki kono ako ala ka ko yamba ko mi ka sa jimi ji neri be nyini ka anfaka an degule no jitambuno ala ka ala welaye rasul ma fo do ko ala sanji jigo rasul yi sangulo fle ako kaba no ma ko ay fara nyoka kaba no fara la nyoka sanana ay ordre di kaba no ma ka sura mi sara ala Allahu akbar dokun kele sama jo parce que rasul ma fa yi kwa ka jo je kele willa misiri kono to juma do ako ala ka ko jibe ka cheni ka de so be ka bin debu boyena rasul ko hawalaina la alaina atlala ka sawul fla ko ka bano ma kwaita aya umabo akana jigiya to ka bano ta'ala Allahu akbar do bayi ka fo al habibu ya'malu mawlahu bi ghitahu atlala ka fo sayna Musa alayhi salam ako al kalimu yati tura sina fayunaji rabba Musa ni ba fe ka kuma ne fe ibena turi sina kulu de la ini ne kuma al yere duku koloka ala ko sayna Musa alayhi salam ikhla'ana alayka innaka bil wadi al muqaddas samara bob sabibi yoro mina yanka samu ko jugo don ba ya yira ka fo ala ko Musa samara bo yoro mina ala ka Muhammadu ka sana yelela rasul yi jo ayoro la ka joko flaseli Allahu akbar don ja sayna Musa ko joluno yoro na nabi kuma ni alai o kuye ala ka Muhammadu ka misirde dala tafe nabi maka joni samarai yoro la ala ka na joro na kasiri ikhla'ana alayhi ma ko ala ka Muhammadu alayka wa alayka salatu wassalam kunni alini ala bina nyoroye ko ala bi Jibril di chama naam Jibril bi tana e fana dan fe sima del ka fami ki bagame hal sayna Jibril ya madil ka fami ki bagame ibado la ko différence be oni ne onche ala ka be sababa utma mi tatugo sayna Idris alayhi salam amin nabi madama mata ala ko Idris ma ko warafa'anahu makanana aliyya ko ye Idris ko ta place dola mi ko ta lelo ko jugo ko flate mina Idris ka ko alayhi salam domina Idris ni ala ka ga mi ko insana yarala Idris ko ali tala ala ka ko ali tala Idris soro fi sama'i rabi'a sangulun nani na ka tala soro Idris ko ala ka ma ko ni ko tala ka dan sangulun nani na dela ne dunte aljina yere kono mais ma jardin de kono parce que na fala ko aljanna tout ko le ko jardin mais jardin mais que palais de kono
donc palais kono na te ma be jardin ni kono ako me ko nga sebeli aljine dala ko ni dainte yele abadan illa li nabiyillahi muhammadin sallallahu alaihi wasallam ko ni aljine so yelele ko ya so ala ka muhammadu jolima dala alayka wa alayka salatu wassalam idrisa yu fo ala kirai kai ka fo sulbi na tayro mina o ko talino katebe albe romika ali taka Allahu akbar idrisa ibado idrisa nimbolala anin la ka segala idrisa dona jahannama kono aya visiter kuma la sunyena atala do aljino kono asigila ya kwatebo Allahu akbar yayi mais idrisa ye jate domine ni azraila ko bina fen kalila azraila ba fa Allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad Allahumma salli jate mine c'est-à-dire ali nimboto ni nimbo ko bina digala azraila bi salatu ka ala karam ni donala o bina do jahannama kono ayayi ka fa azraila yi salatu ka ala karam o de ato sira ka do jahannama kono ka visiter tasuma majini on a boka na do aljine na wati mina idrisa sigila kwa lete wulitu azraila kwa ba mine fangala ka labo idrisa fena azraila ka fefo afena ko Allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad ala ko azraila ma ko ni magala mi kunongo ya ay femi fo kama kana magala to donc depuis hier ama famo idrissa sigileme muhammadu ka sigilela alayhi assalam o fene bunye mi ba yaka ko fo muhammadu kassa ni sayna idrissa sayna nuhu alayhi salam nuhu kasam bakilimbalo illa 50 ama donc san kebe konondo ani sambidu sayna nuhu medina la sila mais domina sayna nuhu bina dangado aka mɔgɔw kan o y'a sɔrɔ denmisɛnnin fitinin dɔ de ye kabakuru ta ka Seyina Nuhu bɔ Seyina Nuhu ye jateminɛ ne ye mɔgɔ mun waju k'o faw waju ko o denw waju k'o mɔdenw waju hali bi o mɔden labanw ni wilibali ni ye kabakuru ta ka ne bɔ ni ni bonyana a bɛ n faga Seyina Nuhu ka dugawu kɛ ka bila tazara alal ard ila al kafirina dayyara mala sugu ɲɛna ji ye diɲɛ halaki mais Seyina Nuhu ka kurun a jɔla ji kan kurun tɛ se ka taa ɲɛfɛ a tɛ se ka taa kɔfɛ kurun jɔlen don a tɛ se ka taa fansi o jɔlen don Seyina Nuhu ye ala wele daminɛ parce que Nuhu yɛrɛ fɛ sisan ala bɛna ale halaki o bɛɛ bɛna to ji la ala ko Seyina Nuhu ma ko fɛn dɔ bɛ yen i kan k'o de sɛbɛn kurun in kan ka sɔrɔ kurun in bɛ taa ni ye kɔgana fila la b'a fɔ ko tajiri bi ayunina ko kurun bolila ni ala ka tanga de walima ala ka filɛlikɛ yɔrɔ sufu b'a fɔ ma ko mahallu nazarillahi maa dɔw bɛ yen ala bɛ filɛli kɛ n'olu de ye Seyina Nuhu y'a sɛbɛn kurun kan Allahumma bi jahi muhammadin wa aliyin wa fatima wal hasan ma al husayni a ye ninnu hɔrɔma de ɲini kurun bolila nunu de bi ayunina mahallu nazarillahi c'est-à-dire ala bi filɛli kɛ ni maamu ye ala bi koto maamu dala ala bi ko kɛ maamu kosɔn nunu fana bɛɛ dun ala kɛra ka bonya de nunu ye ala kɛra ka bonya de donc i b'a faamu ko ja diɲɛ yɛrɛ bɔla nɔgɔ la ka diɲɛ tanga ka tila ka taa diɲɛ kulakulaya o fɛnɛ sɔrɔla ala kɛra n'a somɔgɔw olu hɔrɔma n'o sababu de la donc depuis yen Seyina Nuhu fɛnɛ y'a faamu mais o bɛɛ n'a ta don min na Taifa o ye ala ka bon jama caman y'a bon ala ka y'a tɛgɛ kɔrɔta a ko Allahumma ghfir li qawmi fa innahum la ya'lamun ala yafa n ka mɔgɔw ma sabu o t'a dɔn ko ye nabi ɲuman ye n'o tɛ o t'a kɛ mɔgɔ kelen ye Nuhu bon diɲɛ halakira mais jama y'ale bon a ye duwawu k'o ye ani mun bɛ ɲɔgɔn fɛ o ko a ma k'i bɛ duwawu kɛ mɔgɔw ye mun b'i fagali la ɲinina wa a ko as'alullaha an yukhrija min aslabihim man ya'budu allaha la yushrik bihi shay'an a ko ne bɛ fɛn min ɲini ala fɛ ni ninnu ma kanda ala ye mɔgɔ b'o la min bɛna kanda ka ala bato o jamana bɛ cogo di bi ka sɔrɔ Seyina Nuhu ko wala yalidu illa fajiran kafara ala n'u tɛna foyi bange fo kafiri fin dama
don ni kan ni martaba nu fle ibe tay ga fo ja ala ka rafsala bi sayna nu ya alayhi salam na ta ala sayna isa alayhi salam o kuma la sugu o kuma sugu mai ala ko sayna isa ko ruhun minhu kalimatuhu alqaha ila maryam ko sayna isa ala ka kuma kane ala kuma kami bla amba maryam debela mama yare nyinga ala ka kuma kai wune ko kana di bunu jawabu dama ko kana mi na fanyene ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi allahumma salli alaihi wa sallam ala ka kuma ka wuri salatu yi ala ka muhammadu alayhi wa sallam dama fo sayna isa wi ala ka salatu noro de ala yi salatu noro mita ka bla amba maryam debela ko so sayna isa ko wa uhyi al mauta bi iznillah na'am tadi misu kunu na ala ka guno de izno huna bi sirrin min asrarillah bo guno inte guno wore sirru salati ala rasulillah do sayna isa fene ka bunye sigileme o de kan ko kana ba yira no tu ko nabi mo chila ko be chila ni sharti kele no ni alaje ka fo ni tleni ala ka muhammadu tli bena ibi ga nabi ma yadli kibo ibi ga chide yadli kibo ibi to ala ka muhammadu sallallahu alaihi wasallam o sonoli ma ka so o kela chidouye Allahu akbar sayna jibril alayhi salam wati mina sayna jibril na ala ka man sana yela jibril ay discours kala ala ka jibril ko amadi ako ya muhammad anta muradul iradati Allahu akbar al kullu muradun li ajlik wa anta muradun li ajlihi la nyini be makobi mina wala nyini makobi e muhammadu sallallahu alaihi wasallam fem bela jelin dana mi bolo ali e muhammadu da ayere kelinde ni tala kuma nfle wi ta kuma bela jeni soka kono don nabi yo ani chido o ka bonye o bola ala karadila sayna yusuf alayhi salam ni yusuf fene fle kolon kono mala su nya bolo ma domi sayna yusuf fil kolon kono sayna jibril na yusuf kala fenolo أنا ندعو دفسينا يوسف ينه مدعو دمنا اللهم يا صريخ المستصرخين يا غياس المستغيثين يا مفرج كرب المكروبين قد ترى مكاني وتعرف حالي ولا يخفى عليك شيء من أموري سينا يوسف كدعوين كي kolon kono meleka u jigila ku beto kana yusufu nyanage me domi sayna yusufu ko ali ta fe ka shi kolon kono jibrila ye duwo to fay kuma na sugu nyana me duwo la bana sayna yusufu ba fas aluka an tusalli ala muhammad wa ali muhammad wa an taj'ala min dayki wa min karbi farjan wa makhraja yusufu yo fo domi o don dugu jeli sayna yusufu malik bun darin na yusufu bo kolon kono ma nye suna yusufu nyedaka ayala ka noro yusufu nyadala ako ya bushra azabula Allah Sheikh Tidiane kila ka bunyo tseka foka ba wati ya antante jama alhamdulillah da kunya la wanju me biolo anga kuma kujoka am seka kuma laba mi fodro di ala ka monton ka ala fo na ala ka monton yayi sabu na wi ni chido yayi ni ala fe ala ko ke ala ka monton doyi na ala yo bunye no samanteyata ka di aundema na monton ya dia ana bunye animi ba ala ka ga dususma o de yayi benkelema Allahu akbar ay benkelema islam ya kono ni feo fena yirwala amina bolo bi chaya o hilede o maranga ke sababu ka islamu ka bade ya fara o maranga ke sababu ka islamu ko do nyora beki take me lasli miye summa nunajil lazina taqaw lasli ala nyasrani no islamu ka nyoro mine ka ke badman keliye ka keina fo faskolo kele o de bala ka dususma o de ba to ala ka nusadiana ila harado wa sallaytu fi thani ala khayri khalqihi muhammadin man zaha الضلال والغلط وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمي أنكرم وشيخنا أحمد تجاني فوكي ولين مانو كان كما كان نورمان أجارني كتامي فوكي ولين مانو أمي الله تعالى دي على كنا نكان سجل لباي على كا واتبيرو جيرنا أنا سيجا سلامون نفني على الدنيا من كالفيلا ني وجماعي ala kira muhammad sallallahu alaihi wa sallam akabunya tise ka fo ka ban imana fen fo ala ye doni ne fo
dɔnikɛla b'a fɔ an ye cogo min na hali ni diɲɛ baji bɛɛ kɛ daba ye ka diɲɛ yiri bɛɛ kɛ kalamukala ye ka jinɛw ni hadamadenw ni mɛlɛkɛw bila ka sɛbɛnni kɛ k'u ka alakira ka bonya sɛbɛn o tɛna se ka fɔ a sɛbɛn ka se a danna an bɛ segin ka na dɔrɔn Busiri min fɔ a ka kuma la famablaghul ilmi fihi annahu basharun dɔnni dan ye alakira la sallallahu alaihi wa sallam o ye dɔ k'a fɔ ko hadamaden don min bɛ da o kan o ye de k'a fɔ k'ale ka fisa ni danfɛn bɛɛ lajɛlen kuma minnu fɔra an bɛ Alahu taala ala ka kɛ nafalan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye ladilikan laban min di silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ ka bɛn ka yafa ɲɔgɔn ma ninnu de alakira ka cikanw ye alakira nana nin de sallallahu alaihi wa sallam aw fɛn fɛn silamɛ aw ka jabaraninw filɛ ɲɛma k'an filɛ nin waati na an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn Abijankaw ani diɲɛ fan wɛrɛw an b'u bɛɛ lajɛlen fo an karamɔgɔ tɔgɔ la wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu